Bon, ka foli d'i ma k'a di lamɛnnikɛla bɛɛ ma. Jeli ye, n bɛ laada kɔnɔ, n bɛ laada kɔnɔ Bamakɔ. Hali ni n tɛ Recotrade la, n bɛ jeli to na wa ni Recotrade bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. N bɛ ne y'a kuma lase kɛ k'a sababuya kɛ Ɲare ni Surakaso fila ka kuma lasela de ye ne ye. U wasa donna kɛnɛ sigi don n'a dayɛlɛn don, ne ka taa kuma bulon saba tɔgɔ la, n'o ye Ɲare ni Ture ni Drave ye. Kɛnɛ in ye nisɔndiya ni wasa ni jigiya kɛnɛ de. An y'o de fɔ kɛnɛ kan kabi jamana in kɛra jamana. N'i ko jamana in kan di indépendance ma dɛ, kabi Wagadu, Manden, Soso, Sɔngoyi, Kukiya, mɔgɔ ma deli ka tariku foyi bɔ, tariku min b'a jira k'a fɔ ni jamana in mara dɔ bɛ yen nɔ min delila ka dɔgɔkun kelen ta ko bɛn ni kelenya ani basigi ni kotoɲɔgɔntala kɛnɛ. Nin y'a fɔlɔ ye jamana in tariku la. Donc o b'a jira, o bɛ jigiya d'an ma. An b'a nata k'a fɔ malidenw bɛ se ka bɛn, a mana gɛlɛya cogo cogo, malidenw bɛ se ka sigi ka kuma ni fɔ ka bɛn kɛ. O jigiya de b'an na, o ni nisɔndiya. Ala sago i sago. San laban ninnu kɔnɔna na, a gɛlɛyara kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna na, sabula farafarali cayara, halisa a koɲa bɛ sen na. Awa, e bɛ se ka mun de fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa jamanadenw ye tuguli la, yaasa bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma? Malidenw yɛrɛ seko tɛ bɛn na fɔlɔ, ka sababu kɛ diɲɛ yɛrɛ de ye Mali kɛlɛ, diɲɛ de binna Mali kan. Kuma tiɲɛ o ye, a tɛ taa o fɔli kɔ. Janfa cogayara Mali ma ni Mali mɔgɔbasiw, Mali yɛrɛ barika ni ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen, n'u ka jagɛlɛya n'u ka cɛsiri tɛ, fɛn bɛ jamana in sɔrɔ yɔrɔ la. Ala k'an kisi o la. Ni diɲɛ banna aw la, diɲɛ sɔnna ka aw kɛlɛ, aw lamini dugu caman de sɔnna k'u kɔsɔ a la ɲɔgɔn fɛ wagati gɛlɛn kɔnɔ. N'anw m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an bɛ se ka mun de ɲɛnabɔ? Diɲɛ bɛ k'i kɛlɛ, aw yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn kɛlɛ, dilan cogo t'o la. O kama, hali an yɛrɛ kelen kelenna ka balo ka bɛn kɛra an ma diyagoya ye. An b'a fɔ malidenw ye, Mali ye sigi ka kuma jamana de ye, Mali ye koto ɲɔgɔn tala jamana de ye, Mali ye kaso jamana de ye, Mali ye munna jamana de ye. O bɛ jamana jamana kɔnɔ, o jamanadenw bɛ se ka kuma ɲɔgɔn ye, u bɛ se ka ɲɔgɔn lamɛn, u bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma. O kama, ko gɛlɛnw tɛmɛna jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ lawale ni bi cɛ. Sigi ka kuma de y'o kow dilan. Cɛw sigira de, u kumana, u ye ɲɔgɔn faamu, u yafara ɲɔgɔn ma. O yafa caman kuncɛla, a kɛra sinankunya jamu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ, a kɛra sinankunya siya dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O sigi ka kuma de wolol'o la. O la, an b'a fɔ jamanadenw dɔrɔn, an ka an de bɛ ɲɔgɔn furu, an de bɛ kan kelen fɔ, an de ye siya kelen, an de ye diinɛ kelen, an de ye tagabolo kelen, an de bɛ jamana kelen kɔnɔ, an de ye filen kelen kɔnɔ kisɛ ye. O bɛn in, an tɛ se o fɔli la. Fara farali mana bonya jamana jamana kɔnɔ, i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw ma tilen. Ni ɲɛmɔgɔw tilenna dɔrɔn, dugudenw bɛ tilen. Ni ɲɛmɔgɔw sɔnna bɛn ma dɔrɔn, bɛn bɛ kɛ, parce que ɲɛmɔgɔ de ta ye kiri ye. Ni kiri tigɛcogo ɲɛna, bɛn bɛ kɛ. Ɲɛmɔgɔ de ta ye ka bɛɛ ka hakɛ d'i ma. Ni bɛɛ ka hakɛ dir'i ma a dicogo ɲuman na, bɛn bɛ kɛ. Ɲɛmɔgɔw de ta ye olu ka bɛn gɛn ni dugumala cɛ. Ni bɛn gɛnna sanfɛla ni dugumala cɛ, bɛn bɛ na. O nka ni bɛn yɛrɛ tigɛra ka bɔ sanfɛla ni dugumala cɛ, bɛɛ b'i sago kɛ bɛɛ la. Ala y'an kunna diya bi, a ye mɔgɔ dɔw d'an ma minnu hami yɛrɛ kɛra jamana bɛn ye, minnu hami kɛra jamana yeko ɲuman ye, minnu hami kɛra jamana bonyacogo ye diɲɛ ɲɛna ani anw yɛrɛ ɲɛna. O la, an b'a fɔ de, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka jamana in bɔ, an ka jamana in kisi. Masakɛ minnu tɛmɛna lawale la, kɔmɔw kun tɛ, jinɛw kun tɛ, u ye faso kanu de, u sɔrɔ ka sa faso ko de la. Ɔ ni duguden minnu fana bila, olu fana y'u kɛ, an fana ka kɛ o ɲɔgɔn ye. An ka ko fɛn bila an si bolow ɲɛ, u bɛ se ka waso ni fɛn min ye don n'a nata.